تبارك الرحمن تبارك الرحمن تبارك الرحمن تبارك الرحمن تبارك Aw bisimila aw ka jabaraninw kɛrɛfɛ. Aw balimamuso don ka bɔ Société Aminata Konate la, ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni baramuso ye. Ayiwa, an ka bi jɛmukan, n'o ye baramuso ka sunakari ye, nin y'a kɛnɛ dayɛlɛlen ye aw ni ne bɛɛ lajɛlen fɛ, k'a ɲɛsin musolaka kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma, k'an lafiya, k'an to an ka gabugu kɔnɔnaw la. An ka bi munumunu salo y'an sama ka se yɔrɔ min ma, o de ye Dawudabugu kɔnɔna ye. An denmuso an'an ba an'an kɔrɔmuso n'an dɔgɔnin, o b'an bolokɔrɔ, Mace Sumuni. A bɛna dumuni min labɛn ne ni aw ye, an ka jɛ k'o lajɛ. Assalamu alaikum, ne balima filɛ jama. Ne tɔgɔ Manca Sumunu ka bɔ Dawudabugu. Bi baramuso mɔgɔw sera ne ma u ka sunakari la. A diyara ne ye, a bonyana ma. Ne bɛna mun dilan u ɲɛ bi, o ye jɛgɛ bulɛti ye. Jɛgɛ bulɛti, n'i b'ale dilan, i bɛ jɛgɛ pere de k'a la. Jɛgɛ filɛ nin ye, n b'a accompagner ni petit pois ye. O mana bɔ yen nɔ, n ka jaba filɛ nin ye. O mana bɔ yen, n ka poivron filɛ, ale ni tomati ani pomme de terre ni carotte. Pour que n ka bulɔti ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ, burumugu dɔɔni bɛ n bolo yan, o ni sɛfan. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, baramuso ka nafɛnw bɛ n bolo yan, n'o ye baramuso ka forontumugu ye. O mana bɔ yen, baramuso ka dagani filɛ nin ye, ani baramuso ka sɛbamugu ni baramuso ka poivre mugu. Baramuso ka tulu fɛnɛ bɛ n bolo kɔrɔ yan, tiga tulu yɛrɛ yɛrɛ, a kasa ka di. Baramuso ka mutardini filɛ nin, a ka di kojugu. An ekɔlidenw yɛrɛ, ni ne bɛ taa ekɔli la, ne b'a dɔ ta ka kɛ n ka buru kɔnɔ ka taa n'a ye. Kɔgɔmugu fɛnɛ bɛ n bolo kɔrɔ yan. رمضان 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 يا حبيب. Yanni n k'an ka daga sigi, n bɛna n tigɛ ko ni baramuso mɔgɔw ka ko ka jɛ. N'i ko muso, i k'o ko sanuya. Sisan n ye n tɛgɛ ko ka jɛ, n bɛna ka jɛgɛ mariner. Baramuso ka laurier mugu, n bɛn'o dɔɔni k'a la. Baramuso ka céleri mugu, n bɛn'o dɔ k'a la. Baramuso ka layi pati ani baramuso ka sɛba mugu, o dɔɔni bɛ k'a la. Baramuso ka poivre mugu, o dɔɔni fɛnɛ k'a la. Sisan n bɛna baramuso ka mutardini dɔɔni k'a la. Ani baramuso ka tulu fitinin. N bɛna baramuso ka kɔgɔmugu fitinin k'a la. O mana bɔ yen, n bɛna n ka sɛfan ci ka k'a la. Sisan nin ye burumugu ye, n bɛn'o dɔɔni k'a la. Sisan n ye n ka kɛfɛn bɛɛ k'a la, n bɛna a mɔ. يزين الأسحار جماله فتان يزين الأسحار جماله فتان. N ka bulɛti mɔ ka ban, tulu bilenna, n bɛna a k'a la. N balimaw, ne tun ye dumuni min labɛn k'o yira u la sunakari la, o de filɛ nin ye: firiti ani bulɛti ani petit pois. Nin ye jus ye, nin ye n ka dabilenni ye, nin ye n ka kangaliba kalama ye. N balimaw, denmisɛnninya t'a la dɛ. Baramuso nana an dɛmɛli de kama. An bɛ se ka bɔ ekɔli la dɔrɔn ka na tobili kɛ k'a d'an fa n'an ba ma, surtout ekɔlidenw yɛrɛ, a nɔgɔyara olu ma kosɛbɛ. An bɛ baramuso mɔgɔw fo u ka baara ɲuman na. Ala ka sunkalo wɛrɛ yira. an bɛɛ la. بدر حيث دارا فأشرق المدارا يزين الأسحار. Ala kun ye aw ni ɲɛ garijɛgɛ kɛ min ye an balimamuso n'an denmuso bolo, Macɛ Sumuni, a y'a yira a ka kuma la k'ale ye ekɔliden ye, k'olu bɛ bɔ tobili ye ekɔli la ka na tobili kɛ lafiya ani sanuya kɔnɔna la. Ayiwa, aw ni an kun bɛ ka min lajɛ, o de kun ye jɛgɛ bulɛti ye. An bɛɛ lajɛlen y'an ka tɔmɔta sɔrɔ a la. An b'a fɔ ko ka Ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen na. Shukuran, a k'an bɛn. جماله فتان.